ɲɛna fintena fɔlɔ dɛ. Ne kuturu. E y'a nɔ ɲɛna fintena. Mais mun na? Ah bon. Mais y'a jateminɛ ko de ka ca quoi, ko kelen tɛ sen na. Est-ce que bɛ ne fɛ bilen da? Cogo di tan? Wala ka jini fɛnw san ka d'i ma n bɛ sorti kɛ. A jateminɛ sa kalifa. O tɛ problème ye komi su ma ko fɔlɔ. Awɔ. A tɔ ni su kora. N ma jateminɛ a ma. Taa dun taga jamana dɔn. E kalifa a confirmer sa. Ok problème t'a la n y'a mɛn n m'a hakili to a la. Awɔ. Après a ko ma tuguni ko courant dilan ko tɛ. Ko a mago tun bɛ ne la. An ye kuma kɛ a ko k'ale yɛrɛ jarabilen don ne la. Ko ne yɛrɛ ka ko ka d'a ye k'a jarabilen don ne la. Ne ko ne y'a yira a la k'a fɔ fɛn tɛ ne bolo, fɛn tɛ ne bolo, foyi tɛ ne bolo. Ne yɛrɛ bɛ muso furako la. E tɛ ka taa di ne ma bilen yɛrɛ mun bɛ yen nɔ? Cogo di tan? Mais e bɛ k'i tila tila cogo ta mun bɛ yen? N tɛ den kura ye goyɛ la. I jɔ ne bɛ taa nin kama f'u ka so ni ne ma ɲɛ. Fatim. Depuis nana yi sumani de sigilen no tika foi fo mun ne be. La. Fɛn bɛ yan. Ne kungula taga ne kungula yɛrɛ de ɲagaminen don quoi. N t'a dɔn n bɛna min yɛrɛ de kɛ. N bɛ dan tɛ sunɔgɔ ko bɛɛ de ɲagaminen don n bolo quoi. An ka o don kuma in. Yɔrɔ kɔrɔkɛma y'a ka furuko kuma fɔ ne ye. Awɔ n b'o kalama. Ne kun y'a fɔ n ko dɔgɔnin ka di ne ye dɛ mais bi dɔgɔnin ni ko ka go ne o dun ne ni kɔrɔkɛma in bɛnna sira la han ne y'a dɔn ne ja sera ka tigɛ i ko ko n ye sanu de ye wa n ja tigɛra bon n bɛ kuma fɛ hali a ma taa di ne ma n ye n da n tɛ ka se ka sunɔgɔ. Fatim ne ye n kangari da e nin ko in na ka sɛgɛn ne ye kuma sugu bɛɛ fɔ e nin ko in na ne kun bɛ ka siran ko in na ka taa ka yɔrɔ da ma taa ko da an filɛ ko de kɔnɔ tan bi ne ko an bɛ nin bɛɛ la i ma kɔni i ma kumakan jugu fɔ a ma. O don kɔni ne kɔni ye kuma dɔ fɔ a ma dɛ ne y'a surun parce que don dɔ dɔgɔnin ye rendez-vous di ne ma ne bɛ ka teliya ka taa o la yɛrɛ ne n'a bɛnna a sera k'a ka furuko kuma ninnu fɔ ne ɲɛna quoi. Don ne ye surun dɔ cɛ a la ne y'a yira ka tan tɛ ne bolo yɛrɛ ne ye surun cɛ a la ne m'a n'a ma bin ne y'a surun cɛ a la ni fanga yɛrɛ de ye k'a dɔgɔya kosɛbɛ ka tɛmɛ ne y'o kɛ ne ma lafiya bilen. Ni ma bara ne bɛ semaine kelen d'i ma i k'i da i ka hakili jagabɔ sinon nin tɛ kuma ye da dɛ sinon a bɛ kɛ mɔgɔ min ta bɛ dun o tɛ ne ye dɛ walayi Fatim n bɛ dugu nin ma goya i bolo. I hakili munumunu n bɛ semaine kelen de d'i ma i ka hakili munumunu. Ala jɔn ka yɛlɛ o la fɔlɔ. Ayi a ma se i ka yɛlɛ o la. Namɛ furu kuma in ta n'i bɛ se k'an kɔnɔ san 10 o kɔni b'i ka bila la mais ni san 10 i tɛ se k'an kɔnɔ i tɛna n ka tiɲɛ f'i ye ne bɛ ka taa ci de la o nafa ka bon ni e ta ye. Fatim i denw k'i kɔlɔsi
ye min kɛ i jotɔ la i kɔlɔsi bi cɛw ma ɲi dɛ u bɛ se ko bɛɛ la wa u yɛrɛ dun tɛ se ka dɛsɛ la diɲɛ kɔnɔ f'i kumakan kumaw bɛ kuma na i gɛlɛya a kana sɔrɔ i da kɔnɔ i jo ma k'o yɔrɔ la. Kadi Kadi na yɛrɛ sɛti ta k'i ne ko Kadi e kun taara min ne ni Kalifa kun taara ne ka ci dɔ de la Kadi ne tun sigala bɛ Kalifa la dɛ sinon kumakan jugu fɔ ma ɲi dɛ kuma fila adamaden i b'i jija i kuma da la kuma cogo kumakan jugu fɔ ma i b'i hakili to i yɛrɛ la kuma ka gɛlɛn dɛ kuma ma ɲi dɛ ok o don yɛrɛ n bɔra Kalifa ninnu fɛ yen mais heureusement n taara sɔrɔ Kalifa tɛ yen a jatigimuso tun bɛ yen n ye ɲininkali o ko ma ko Kalifa bɔra o donna ne ni Kalifa bɛnna Kalifa ye kuma ɲɛfɔ n ye k'i bɔra du kɔnɔ ko mais k'i ni jatigimuso ye mankan kɛ k'a ko y'a tɔɔrɔ kosɛbɛ mun bɛ e ni Kalifa cɛ ma foyi tɛ ne ni Kalifa cɛ a ka di ne dɔrɔn de Kalifa ka di ye Kalifa dun ye mɔgɔ ɲɛnamaba ye i hakili to i yɛrɛ la dɛ Kalifa nana ya du nin kɔnɔ cogoya min na ne de b'o dɔn i hakili to i yɛrɛ la dɛ awɔ n y'a mɛn ma i kana to sababu to ne ni Kalifa ka fara dɛ i y'a mɛn awɔ n y'a mɛn ma i janto i yɛrɛ la Kalifa yɛrɛ kun ko k'ale yɛrɛ t'a ko la k'ale yɛrɛ t'a la yɛrɛ mais ne kama Kalifa sɔnna a ko a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ bon ne ni Kalifa yɛrɛ o kuma kɛ ten bon ne tun bɛ ka taa ci la an ɲɔgɔn bila yen nɔ quoi awɔ a bɛna sɔn y'a mɛn Kalifa a bɛna sɔn yɛrɛ de n'i ko ten problème t'a la i y'a fɔ cogo min na b'a kɛ ten n'Ala ni kira sɔnna ma ni ɲɔgɔn tɛ kɛ tuguni erreur min ye n sɔrɔ fɔlɔ ta in na o tɛ n sɔrɔ tuguni n y'a bila yen. Suruga tila sang wala ke to ko nyama yama ko wati chabiri du puso mi tugudi du ya no ye mi tugudi sa du yere ki wala ki mandele wala ça va bura ne ko madu be ya madu me o madu to ko fla de be ya ne koroga ngam e koroga de ma abe o ba te o foye ba abora Tima na ta adon wara tori mbe enya be munila nana ye grafel ngalke grafel tia itis ga boroga ube ai ga boro tantine buru ya ma nana i korga ngalke i fara ga bona ko ya ma cewa ya kace kun baya cewa mangaje mai ma fugo kuma ba fatimi cewa maro Fatim ngirin ma furgo kuma fone ana ngali de furgo kuma fone ere mu famna jani boyana na gilma de jangan nyanyi jinya ma jola na ko sino ne masaka ni famu umaro Fatim na kara kana grand frère ngelken la futa cha dera dabale baye ne mina de ma fiena no idela ka kuma informe muf ko do Fatim ni grand frère tia ni ma fia ya fo ere ka ketu la je mais ngaje mba fi nyira de la ka fiera ko de ngum musumani do abe changer musumani changer ka do ko ma de ko kuma fiera no 2000 km en fi ngaso an sigle barola nya fiena ngum musu changer ka do ko ni ta kele wa biga na dono wa mabanyere awa ma be fere be de to be la ni ga sika jiri to me wa so ni ta ke to de memoir ko ko mana gen ko ina fangan ko ni ni ga tiga da kiseka awake neten ko blatane grand frère bina ko ne be ni ni fuga tiga da kiseka mimbi
nga cɛ i b'i jo fɛ a ɲɛɲini yɛrɛ de an ka to tan awɔ an ka turu kɛ premier la san n'o kelen sa sinon ni sera kɛ sa walahi an balimaw assalamu alaikum fo y'a fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Segu Keyita ka bɔ Selenge Dalabala a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛko ye aw minnu ta ye nafoloko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min aw minnu bɛ n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka numéro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛna jɔrɔnako n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh